ame jumadona mekalo klemu kan kile ambal ma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibaran mo mambulo kada kuluka ode arabado mekalo kle tan kononton gawo du taka mobili do ko nyere na du jugoro mobili ka ni o chala ni ulwe mo tan woro ulu bonela unina kibara mun serama ulu ko ne ayire ka fo gawo kren ya antilit du taka mobili do o ko nyere na du jugoro mugu do ko ni kan ni o chila ni mobili na kono mo wi o sababu la mo tan woro ulu ko ni bonela unina ma woro ulu jokina ko sobe ma flyer ko ni fene bala ko ulu ko ni mayi folo mo bunu ko ni jogina ni kasara ko ni sefe deme ko ni dona uluma telela ni katani uye gawo docteur subala sere ro ko ni ayire ka fo ko ni konte ko kuraye ni yoro ina ko sabla ko tuma chama ko jetike wale taba ulu ko ne be yala ni yoro nunna ni kata dugu jugoro mugu ko ni ndo ko a chama na dugu de ulu yere de bikla kata yele dugu jugoro mugu nun kan tukuni ni ka ke kasara ko ni kibara wara mambulo kada kulokan ore jatike wale taba ulu ko ni chero ko ni labla ni ku ye ni mo ko ni mine abe kli woro ko ni bo kibara mun serama ulu ko ne ayire ka fa ko ansongo kerengere ne ala tasiga jatike wale taba ulu ko ni ku ye chero ko ni mine ni yoro ko falen ko na ni ka takani ahi ga ni cey akoni kli woro ko ni ke ni jatike wale taba nu ko ni bolo o ko ni ko fe u ye alabla ka ke ni trata do ye mekalo kli tan shiki ni kibaro ye ale ko ni sebenci ala tasiga ale ko ni mairie fe ni ale yara ko ni fene klala ka deme ko ni nyini ka fo ko uma ko ni me mali fini tu ul ko ni ka seki u ko yoro ko faluna ko sabla jete ke wali taba ul ko ni ka tore o kele me ka u seki ko sabe bi kibara wara mambulo ka daw kulo kan o de M5 RFP ale ko ni kele me ka jama ko ni la wuli tuguni ni ka boli baro ko ni buluda ni o bina ke ka be ni joen kalo klinani kibara mun serama ul ko ni ayire ka fo ko ni don ko falen ko ni o ye joen kalo klinani ko o ko ni M5 RFP ale yara ko ni ka sankele nyana ya ko ni bebe ko o sababu yala o keleme ka wele bla bela jelema be ka nyogon soro mon manele ni finansila wala sa chuga mna ube ni do yin ko ni nyene maya ko ni hata kala je M5 RFP o yara ko ni be hakilina dore ko ga ulu ko ni nyabala alibi ko ga ulu ko ni nyabala alibi mali mara hukumu ko nala o hakilina yin ko ni tega se ka sabati ni o ko ni te doere mali kura ko mali mun ko ni kono ni bela jelen ko ni be se ka lafiya soro kiriko ulu ka ke anyema muni mun ka kan o kadi o tikima o sababu yala M5 RFP jekulu ulu ko na yire ka fa ko ulu ko ni ka ali na yilin ko ni tega se ka sabati ko sabla ko ali jamana nyema kura mun ko be no ko ulu ni uma ben fola ko sabla ko ulu ko ni tabulo tega ke ulu ko ni ka hakilina ko ni tabulo ko o sababu yala ulu ko be mun ko la nyini alibi jamana nyama mun ko be no sisan ulu ko ni ka la je ka barake ni mal kura ko ni hakilina ko ga o ko ni tena ulu ko ni ka boli bali joen kalo klinani kuna foni kuncela kibara wara bambolo kada kuloka ore ka keni mekalo klem goyen ayira la ka fo ko coronavirus ra mo ko duru la mali jamana kono ko mo ko binani kele ulu kenela ka bo coronavirus banala coronavirus ko ni yele flene makura mun gonna akoni yira la ka fo ko makele o ko ni sigero kun bene do kulikuru marabulu konna ma kere ne ala kati makele o yera mopti marabulu yera ko ni fene konna la makele o yera bamago sigida sabanana ato ma flana o ko ni bora bamago sigida woronana o sababela coronavirus ye mo mun ko ni mine mali kono ulu ko ni jate dafala mo batannan ani mo ko me flani mo ngani woro mo mun fene tala ka sababu ke coronavirus banay ulu yera ko ni fene dafala mo ko me duru ani mo tan flala mo mun fene kene la ka bo coronavirus banala ulu ko ni fene dafala mo ba kono ton aleni mo keme saba ani bishegini shegina o sababu yala albe mali jamana nyamko ulu ko be bela jelen goni hakilla jiki coronavirus o kelali waliawla ni o koni sanya walew matrafale aleni tabulo mun goni nyinne do bela jelen fe be ka se ka ulu matrafa wala sa chukamna am se ka kisi coronavirus bana kololo juguma ambalma ni ko aw ha bidon kibaru e kada aw kluka ani che aka kluma jala aw kambe anyo konawere